dama de sur TikTok ka mais kabin nan nga combat nana mo ko alhamdulillah rabbil alamin voilà ne ka combat dun te dore an to muso min be frasiya no ina fa ko muso min be ala u ko furu u kana furu na ka fo ko papier tambolo i kana furu na ka fo ko vraiment na ambora obledi i kana furu ka fo ko station mani mo be furu le ala re furu fo ne ka litie ni de ba kalama voilà ani ni yele ne ka life ka i be na camera la ni me na camera la nabi la jigi be fona bo don voilà mais do de donner ne life kono je pense que dimanche min temena o dara dimanche min ka ni life doke do de dora ko le fantumu ye bon noko franchement ngwa kana camera la akono ko le tsina camera ko le fantumu de bon noko ni fantumu ye donc jigi ne te fantumu ko la voilà bon allande ma lu le tar life sigine ka kan ka photo afficher kan faneli kan baneli même ka famille faut ma to mais ne rado ni donna ni mbara sugula ibe ni mbe ashimere no refo ngo ne reba ku walla bile kana dan ni mare u ka buteli dale kan ne bla kono ne ba ashume parce que ndona kare mais femi yin kan masawye femi yin kan parawye vraiment ne ka para ka geli mani fem bele jele amusement à part ne ka para u ka geli mani fem bele voilà ka fo nenu to ñogon ko tala de hal na so nebe amerique de ulube malla nu ko neman arama joro mi nebe jo ndete meyenka ey masa susu à cause de TikTok ne to mo goye wallahi nka hornya yere nka dambe re timperemete nka ngoke voilà juste mbora de dro nimbe ken ka derrière life ye ka ya fanyina bela jelen fe voilà comme dobe la fu na hotel maraka kame donc du coup na fu maraka na betla ka fu bamna kan fana la voilà vraiment be ya fa mare je ka gele wallahi ndona min gashila min dona gashila ne ko ya fra bela jelema donc afra be ya fa ma ala ka ya fa bela jelema voilà donc une fois que ko nya fu ko kana life re ko no ni mo be jela na mo nya ki be ulu bla i bla ko mi na fika bo iko ofore o ko so mbora bi kala fu sigi donc ka fo anyana voilà ni ko be ken ka life labanye donc comme bon ni mo amena ñoko fe mi reba do ka fo ko way il est capable na sur akapara on te fofero na do akapara on te fenfo ay refna jaka fari bo abe se combat en continue ne rebe je mba fraka mba soutenu par des soucis voilà sinon ne connaît qu'à si caméra ne fait tourner qu'on ne veut qu'à jaiser c'est fini voilà abe ya femme on y a fra bela jelema ala ka ya femme bela jelema parce que ne min ta dabo ka foko abe se ni yoro bema quoi voilà